ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Amin, amin. Ustaz, azkaru minnu bɛ kalan sɔgɔmadafɛlaw la, misalala i n'a fɔ azkaru dɔ bɛ yen nɔ ko subhanallahi wa bihamdi, yala a bɛ daga, a bɛ fɔ tuma dɔ la k'i b'a kalan sɔgɔma o sɔgɔma, yala a bɛ bɛn i ka kalan i ka seli wagati tɔ bɛɛ la wa? Awɔ, a bɛɛ bɛ 24 heures sur 24 i k'a kalan. I k'a kalan. I b'a fɔ o b'a fɔ ale zikuru in de ma ko miliyɔn wala. Allahu akbar. I y'a faamu, an b'a tɔ fɔ mɔgɔw k'a dɔn. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, an ba dɔw ma ummahatul mu'minat, ummahatul mu'minin. I y'a faamu. A tun bɛ ka zikuru kɛ, a mɛnna zikuru in na. Alakira sallallahu alaihi wasallam ko a ma ko zikuru dɔ bɛ yen n'i kun y'o fɔ siɲɛ 10, o siɲɛ 10 in baraju kun ka bon i ye waati janba min kɛ zikuru tɔ ninnu na. A ye nin zikuru in de fɔ, mais a siga tɔ bɛ yen subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi wa midada kalimatihi. An bɛ segin a kan subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi wa midada kalimatihi. Nin de y'a zikuru ye. N'i ye nin fɔ siɲɛ 10, o ye fɛnba ye dɛ. Usasi, a ye to an ka Ala ko fɔ. Mɔgɔ mana fatu i mana don kaburu kɔnɔ, Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ka sebaw ma don dɔ la, an ye karisa min su don sisan, mun de ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan? Sebaw ko Ala ni e de b'a dɔn, anw t'a dɔn dɛ. A ko min ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, a ka segin ka na diɲɛ na, a ka na subhanallahi fɔ siɲɛ 1 dɔrɔn, ka segin ka t'i da a dayɔrɔ la. Parce que a selen kaburu kɔnɔ, a ye nafa min ye subhanallahi fɔ la. I y'a faamu. Ala k'an bɛ sababu ma. Ala k'an kana k'an bila fɛnw kan min n'a nafa bɛ s'an ma kaburu kɔnɔ a n'an fatulen kɔfɛ, n'a nafa bɛ s'an ma an ka diɲɛ n'an ka lahara bɛɛ lajɛlen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya nin yɛrɛ ani kalimatu tawhid, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A fɔ ko kelen dugukolo bɛɛ lajɛlen ni kabakolo bɛɛ lajɛlen ni Ala yɛrɛ sen t'a la, a baraji ka bon n'a bɛɛ ye. Kosɛbɛ. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi wa midada kalimatihi. Girinya dan y'o ye dɛ. Subhanallahi yɛrɛ kelen fɔlɔ, alhamdulillahi yɛrɛ fɔ ko kelen, i y'a faamu, a bɛ mizanu fa. Bada dan y'o ye, Ala k'an bɛ sababa ma. Naam. Bada dan y'o ye, Ala k'an bɛ sababa ma. Naam. Mizani ye bascule de quoi. Balance kɔni, lahara don fɛnw bɛ suma balance min na, nin fɔ ko kelen b'a fa. Kosɛbɛ. O ye belebeleba ye dɛ. Dugutilama seli ma nɔgɔya e min ma, nin kan ka nɔgɔya i ma. Nafila su ma nɔgɔya e min ma, fɛɛrɛ kɛ nin ka nɔgɔya i ma. I b'a fɔ ni ŋaniya ɲuman ye i da la, a tɛ foyi tiɲɛ ye. Seli waati bɛɛ i bɛ se ka zikuru bɛ se ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen. Naam. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Naam. I jɔlen, i sigilen, i dalen, i kɛrɛ fila kan, i bɛ ka zikuru kɛ waati bɛɛ. Naam. Naam. Ala ye o tigilamɔgɔw fana k'olu majamu, u bɛ Ala ko fɔ lahala bɛɛ la, u jɔlen u bɛ ka zikuru fɔ, u sigilen u bɛ k'a fɔ, u dalen u kɛrɛ kan u bɛ sɔgɔ u bɛ k'a fɔ. Ala k'an bɛ sababa ma, Ala k'an bɛɛ kana k'an bila ka yarabi, Ala an kunna ja, kunangoya tɛ min kɔfɛ. Naam. Ala ka duwawu minɛ. Amina rabbil alamin. Ustaz, Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, an balimamuso ko yala a bɛ bɛn i ka seli so kɔnɔ, so mun ni filankafɛya baara bɛ so in kɔnɔ, i yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko filankafɛya baara in ye i cɛ de nɔ ye, ko yala k'a bɛ bɛn i ka seli o so in kɔnɔ wa? Usasi, i b'a dɔn filankafɛya baara a bɛ dulon sow sanfɛla la. A bɛ dulon, Ustaz, o camanba de bɛ yen. A bɛ don dugukolow kɔrɔ, Kosɛbɛ. a bɛ don jifiɲɛw kɔrɔ, Kosɛbɛ. a bɛ don kungorodonnaw kɔnɔna na, Camanba de bɛ yen. a bɛ sɔɔri ka don matilaw kɔnɔna na. Bɛɛ y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin filankafɛya ninnu kɛ, n'i sara k'i to a kan, ni jahanama tɛ taa yɔrɔ t'i la. Bɛɛ kɔni dalen don o la, fɔtɔli yɛrɛ tɛ dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o la. N'i sara k'i to filankafɛya la, ma aflahta abadan. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam, wa bɛ dɔnnikɛla ɲɛnama, mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔnnikɛla ye, a bɛ bɛnna nin kan, fo ni maa min tɛ dɔnnikɛla ye, n'i y'a duloki don k'a fulan don k'a sɔrɔ i tɛ foyi dɔn. I y'a faamu. O tuma na sisan an balimamuso min ye ci bila ka na, ale b'a dɔn ale cɛ de ye nin bila ye. A ka seli so in kɔnɔ
baasi tɛ so in salili la basa min bɛ so bɔ saliji la filankafoya bɛ yen a dulonnen bɛ so sanfɛ walima a bɛ dugukolo jukɔrɔ mais ale bɛ sali yɔrɔ min na o sanuman don sali saritiw dafalen don mais fɛn wɛrɛ bɛ yen ale kan k'o kɛ min ka bon ni nin ye awɔ e furula cɛ ma cɛ min bɛ ka somaya baaraw kɛ ka na bila i ka so kɔnɔ e man ka to o ka furu la i b'a fɔ a ye a ka tuubi i bɛ dɛlɛ d'a ma n'a ma tuubi i b'i furu sa ka bɔ a kun n'i m'i furu sa ka bɔ a kun fana n'i tora cɛ filankafo in kun i bɛ jɛnɛya de la i si tɔ bɛɛ naam ala k'an kisi ala k'an kari naam naam nin de y'a ko kiiri ye ala bolo naam cɛ fana i muso i y'a dɔn k'a fɔ a bɛ filankafoya kɛ i yɛrɛ y'a dɔn tigitigi a bɛ taa filankafo yɔrɔ la a bɛ somaya baaraw ni fɛn a bɛ na ni olu ye ka so i b'a fɔ a ka tuubi n'a ma tuubi i b'a furu sa wala tumsiku bi samil kawafir kafiri muso don naam kafiri muso kosɛbɛ ani silamɛ man ka jɛ ani silamɛ man ka jɛ bɛ dɛlɛ d'a ma a ka tuubi yan'o cɛ n'a ma tuubi i b'a furu sa a bɛ fara naam tile 3 naam ustaz ala ka tawhidi sabatan amina rabbi ala k'an kari ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ an ɲɛ tɛ foyi la an hakili tɛ foyi fɛ ni ala yɛrɛ kelen dɔrɔn tɛ diɲɛ in tɔgɔ de ye ko tɔ diɲɛ in a bɛna ban ala k'an kisi ala k'an tanga a fitinaw ma a n'an yɛrɛkun fitinaw ma naam ustaz an balimakɛ ko chaque fois n'ale bigan san n'a bɛna ni bigan ye a fɛ yen nɔ a bɛ to ka ayatal kursi kalan ko yala ko nin kɛwale in ye bida ye wa ale bɛ k'o ni ŋaniya min ye an b'o de lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ k'a kɛ dɛ ala k'a kisi bagan in tɔɔrɔ ma ani ala k'a kisi nson tɔɔrɔ ma baasi foyi t'a la hali n'i bɛna i ka fɛn bila yɔrɔ la i ala deli ni kuranna yɔrɔ dɔw kalan i ka ala deli ala ka i kisi nson ni fɛn in tɔɔrɔ ma baasi foyi t'a la naam min babil tawasul al wasil naam n'a y'a sɔrɔ i b'a la k'a kɛ kun wɛrɛ kama o ye ko wɛrɛ an t'o dɔn mais an ye min fɔ n'a bɛ ka ko de kama baasi foyi t'a la i natɔ n'a y'i ka so kɔnɔ ala k'i kisi bagan in tɔɔrɔ ma ni tulo cɛla don walima a ka tiɲɛniw tɔɔrɔ ma ani fana bagan in fana ala k'a lakana ka bɔ zɔn tɔɔrɔ ma i b'a ayatul kursi fɔ baasi foyi t'a la ustaz ko yala a bɛ bɛn silamɛya la musomanin k'a kun di wa wa ka baptême don yala a bɛ bɛn a ka denkuli don i k'a kun di wa denkuli don na cɛ ni muso bɛɛ ka kan cɛmanin ni musomanin bɛɛ ala kɛra m'u bɔ ɲɔgɔn na sallallahu alaihi wasallam a ko ni den wolola musomanin ye den ye cogo min na cɛmanin fana ye den ye ten cɛmanin ye den ye cogo min na musomanin fana ye den an b'u bɔ ɲɔgɔn na u fila bɛ kunbɛn gana naam u denyɛrɛnima kɔni mais muso ka kundi bɛ dan o don ma cɛ de bɛ continuer kundi la naam muso ta bɛ dan o don ma muso ta bɛ dan o don ma fo ni dara gɛlɛn nana fo ni dara gɛlɛn nana bana nana ou bien fɛn wɛrɛ naam inshallah ala k'an bɛɛ sababu amina rabbi amin ustaz ala ka den barikama d'anw ma amina rabbi amin ko yala a bɛ bɛn muso ka chaîne kɛ a sen na wa ustaz i b'a dɔn musow ka masiri ko muso ye masiri dɔ lahala fɛn fɛn na i y'a don i bolo na o i ye chaîne don i bolodenkɔni na o bolodenkɔni fɛn fɛn o bolokan o i yɛrɛ kan o i senkɔni o i sen o k'a bɛ ni yɔrɔ baasi foyi t'a la mais i ka masiri kɔni a sutura dɛ kosɛbɛ i ka masiri sutura ka bɔ mɔgɔw la minnu man k'i ka masiri ye naam ala y'o de fana fɔ kuranɛ kɔnɔ k'i ka di ka masiri da kɛnɛ kan fo n'a kɛra i cɛ ye ani i cɛ fa i zimu haramu ye naam inshallah ni bɛ bɔ fana a mankan kana bɔ awɔ a mankan kana bɔ muso bɛ se ka chaîne don a tɛgɛ la i b'a don i kan na i b'a don i tulo la i b'a don i sen yɔrɔ fɛn fɛn mana kɛ baasi foyi t'a la masiri don naam a kɛra sanuman ye a warijɛlama muso kɔni nin masiri ninnu bɛɛ dagalen don muso ye a kɛra a nɛgɛfin ye sa o a dilanlen don k'a kɛ k'a cɛ ɲɛ cogo fɛ a bɛɛ masiri naam a kana bɔ kɛnɛma ka bɔ n'a ye kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sɔrɔ ami n'o tɛ muso bɛ se ka chaîne don a tɛgɛ la i b'a don i kan na i b'a don i tulo la ustaz an balimamuso ko ale kɔni alhamdulilayi a bɛ ala fo k'ala barika da a bɛ hijabu kɛ alhamdulilayi
donc mais tuma dɔ la i b'a sɔrɔ kɔɲɔ b'u bolo walima denkuli ninnu ko u b'a fɔ ko ka uniforme kɛ walima bazin ale b'o don ka bɔ n'a ye ko yala ko o bɛ bɛn wa. o se an bɛ min fɔ an balakaw ye n'i k'i ye min ye ko o ye kana kɛ nɔɔsi ye k'i bɛ i ka lahala bɛ yɛlɛma ni hadamadenw ka lahala tiɲɛniw ye i k'i ye silamɛ de ye i bɛ tugulen don ala kira de ko sallallahu alaihi wasallam i ko lahara jo don na muminimusow olu bɛ kunu ka taa yɔrɔ min na e fana b'a fɛ ka taa yen nɔ de e ye i yɛrɛ sutura ala y'i bonya munna kɔɲɔdon na muso kunfin minnu ma kalan u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn olu b'u yɛrɛ labila lahala min na e bɛ kafiriya ka bɔ i ka ɲumanw na ka kafiriya kana don ninnu ka fasigiya la munna i b'u yɛrɛ ala y'i bonya munna i b'i yɛrɛ dɔgɔya ala ye e bonya k'e kɔrɔta i ka hijabu dafalen don ko kɔɲɔ sera ka ban fa donna muso tɔw la e fana bɛ fa don i yɛrɛ la ka kɛ ten mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɲuman daminɛ i nana kafiriya ka bɔ a la kɔrɔlen fɛn fɛn y'a kɛ a bɛɛ baraji tiɲɛna ala k'an kisi ala kana an ka barajiw tiɲɛ an b'a fɔ an balakaw ye e mɔgɔ min i k'i ye silamɛ ye i k'i bɛ tugu ala kira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw kɔ ka tugu ala kira ka silamɛ kɔ muso kunfin tɔw i cogo d'u la dɛ n'o tɛ u binnen de don u b'i la bi u nɔfɛ wala u binnen don u bɛna i la bi u nɔfɛ denkundi yɔrɔw ni kɔɲɔ yɔrɔ la muso caman bɛ malo muso caman bɛ lebu muso caman ka limaniya a bɛ tiɲɛ yen nɔ ala k'an ni muso ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen kisi an ka limaniyaw kana tiɲɛ naam i cogo dɔ kunfin musow la i cogo dɔ fasigi musow la minnu tɛ ala dɔn ala ye dɔnniya d'e ma ka silamɛya dɔn ka limaniya d'e ma kana to i ka bin tuguni naam ala k'an kisi k'an tanga bazin in filɛ nin ye yɛrɛ n'a y'a kala ka kɛ i n'a fɔ a hijabulama yala o bɛ jate a fɛ wa. fini fɛn fɛn mana kɛ hijabu ye o kɛra hijabu ye o hijabu sariti fana ka dafa a la dɛ. sariti ka dafa. n'o tɛ fɛn min kɔni dabɔra kɔɲɔ wasoli n'a yɛrɛ yiraw kama o hɛrɛ ka dɔgɔn dɛ. bazin yɛrɛ ye masiri ye o. o yɛrɛ ye masiri a yɛrɛ bakun na fɔlɔ. kosɛbɛ. naam. ala k'an bɛ sababu ma. ami. kuma duwawu ani kuma kuncɛ. ustaz an bɛ aw fo an b'a fɔ aw ni cɛw ni baraji ala k'aw sara kɛ arijinɛ ye. wajuli ninnu k'a ta k'a jɛnsɛn silamɛw k'a sɔrɔ fan bɛɛ fɛ ala y'a sababu bɔ aw de la an bɛ dugawu kɛ ala k'a n'aw fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdaus ala k'aw denw balo mɔgɔ o mɔgɔ b'an lamɛn fana ala k'a n'u bɛɛ dɛmɛ ala k'a n'u bɛɛ kana an b'a fɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ dugawu o fana ka dugawu k'an ye halisa ala k'an bɛn sawaba ma an ka ala ta ni kira ta sallallahu alaihi wasallam an ka o de las'u ma ala kana an jarabi ni foyi ye fo ala ta an k'o de las'u ma a kana foyi ɲagami an ka ko la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an bɛɛ lajɛlen ka fɔ ala kana an ka fɔ k'an di diɲɛ ma ala k'an bɛɛ don arijana k'a sɔrɔ a ma ɲangi a ma fɛsɛ ala ka mɔgɔw banna minnu ka fisa an ye u bɛ baara kɛ ni ala kɛra ka sunna ye sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam naam an balimaw dɔ bɛ jamana kɔ kan ko ka i ka dugawu k'u ye an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye denko hami bɛ mɔgɔ min na den ladabu ko o den sɔrɔli ko o furu ko hami bɛ mɔgɔ min na furu ɲɔgɔn ko degun bɛ mɔgɔ min na cɛ fara muso kan cɛ dɔw bɛ yen o ye muso furu o b'a degun na muso dɔw fana bɛ yen o furula cɛ dɔw ma o bɛ degun na sɔn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na ala ka bɛɛ lajɛlen ka degun wuli ala kana nin yɔrɔ fana da diɲɛ ma ala kana nin yɔrɔ da diɲɛ ma ala kana nin yɔrɔ da diɲɛ ma ala k'an ka nin yɔrɔ belebele ala k'o k'an ye lahara jɔlen na min ni diɲɛ nin yɔrɔ in fana tɛ kelen ye ala k'an kisi banajugu ma sa se banajugu bɛ hadamaden lanɔgɔ mɔgɔ i si kɛ fɛn minnu suturalen don banajugu b'a bɛɛ dan kɛnɛma yan ala k'an n'aw kisi banajugu ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi si dɔgɔyaw ma ala k'an bɛɛ kisi laban kojuguya na sɔn bɛɛ lajɛlen ma amina ko bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na ala k'a bɛɛ ta nɔgɔya fɛn fɛn ye lɛtiri bila ka na ko ka dugawu k'u ye ani minnu ma lɛtiri bila ka na
ala ka bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya ɲɛta fara laharata kan k'an bɛɛ lajɛlen kunanjɛ kunangoya tɛ min kɔfɛ subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin